On est quand même ça qui dit moi. Ça qui est dire. Ah, c'est que. Quand tonton suit. Le fait quand c'est que. Quand l'exo suit. Eh papi! Papi! Eh papi ni biro min nasa. Wallahi ni ti kala ble. Wanti bugo fana. Eh papi apeni awase ni yoni. Wallahi to toro so. Eh papi! Papi! Wallahi ni ti bugo ble nasa. Papi! Papi! Eh, kan ni kan nak dia fakada de la wala. Eh, papi! Papi! Eh, papi! Eh, papi! Nefa. Nam? O fẹ́ ka fọwọ́ de tun na. Ah, okay. Ndenga de tuna. E denye wa. Wallahi abora so debi ni wati jume. Bika nyini ka dese nye dugu fa be do wala masika. Wallahi. Sisan den tunu nu bolendo. Ala nga ko fe kare la ko se na musulo bora kale bi su. Wi hani ni ka dese ni ka kira ya so. Bara ide wa ebi ne ka deje demse ni fana yoy. Santa ani sheki. Uru ma kon ta ko demse ni. Mo to ko de. Bon, ne ko ni yalla ji sa so ne ko de kala. Ou même dona gashila. Na dimina ka bo. Ne be fe ka ye dro ka nege nege ndi. O dro le do. Suno demse nte ka so bema. Nefa, ibe so yere de to ko ina parce que ni ya dimina kama le ngoro ka bo. Ere nbe so lo masala. Abiti. Ne ba eto. Ne to ko Rose la belle. Non, ni eche. Wallahi, to ko min bi la de. Ye belle yera ni tui. Eh, kadaka mami mi man vie de gun kono bi. Kasingi joka yini ko mumila. O mama chale. Manyina manyeda bi kuna. Ah. Eh, kadaka e lo na guru na bi. E me ngokono na fi yala la. Nene ndede bi wona. E tabi don e tini bi do. Me e ka shiga ni ngati. O de ballana. Mali konne ano, ni mo kele ngone problème soro parce que ambe fala ambe be fala. Vraiment yi hakili mo kuma bare foni. Ki to ga kungola bi mo me se ka to ni surtout muso yi hakili tiya kuma fo. Ne ba e furule lo. Ay ma furu. E ma furu. Ini do bi ñoko fe kanna. Bon. Ni do ko me ñoko fe na chena. Ibi sebe sebe de la. Ne fa o kuma na ne galu tigi ya. Ai, no ima galu tigi. Kadaka e ñoko na guru bi ne. E che kan ka se digire ni ma. Kata ye ko eli cheti ñoko fe e bi ete fula. Vraiment o ine tabali pa. O kuma na bo chugula. Iye to ko ba yira ki barakela yi. Kadaka moto mi fle e bu. Ni ini cheti ñoko fe ira de asa. Boleh me para que la ferene ba. Ne fa ima fili. Ne muso para que la ere di. Wa me mu finyana. Chega to no kile kile. Ha? Awo. Firi wo le ben bolo ne fa. Jo de tisma tere, me jini mere fere, wa me to wa tere mu blala. Na me saison na drone bo barari. Wow. Ibono ka di satan ko le ke ni ko muso ko masala so wa. Ala ine ni muso be fula abetangati. Muso no suku de kanga deme wo epi ma de kanga finance ila kada hali ni sisa ila jo ba ko andre chele bila suno dobe kuma fenga itachi ka kula ere ne ba ne tini kuma jabe ne ko ni bife na so la ibi ne fe atike ba fe amanga kanu ko trani ne fa ne te fe ko no me muna fe ko no kuma ka chanko ne du fle ne be serere ko kwa
serious wa afana du ni mɔgɔ min bɛ yen k'a bɛ sɛbɛ la a bɛna furu kɛ direct la ne b'o la sinon tanti ne bolo fɛ ninnu na tuguni ne ba e kɔni hali ni ye ne ye ne si bɛ yɔrɔ min na bi i b'a dɔn ko ne ye serekɛla de ye ne tɛ furu ne bɛ tugu ne tɛ denmisɛnnin ye k'a fɔ ko ne bɛ tugu e b'aw tugu la kɔnɔ na bi ne b'i fɛ furu yɛrɛ de la n'i bɛ ne fɛ i da ye dɔrɔn k'a fɔ i bɛ fɛ n bɛ aw ka furu wele ne tɛ kulonkɛ kɛlɛ dɛ hali ni ne ɲɛ n ko ne tun bɛ ka n den de ɲini mais ne ɲɛ dara e kan dɔrɔn ne ɲinɛna n den kɔ o kɔrɔ b'a yira ne ye furu don min na dun hali ne dusu kasilen ne ye e ye ne ka tile bɛ cana i m'a faamu wa ne bɛ se ka tugu o manamana ko la cogo di olu ye denmisɛnninw ka baara de n'a sɔrɔ a tigi ma basi i b'i ka numéro di yan kuma in cayara kojugu n bɛ n ka numéro di sera so i bɛ n wele an bɛ kuma in tɔ kɛ kana ɲinɛ ka n wele dɛ problème t'a la mais crédit tɛ ne kunna wa wari tɛ n ka orange money na crédit t'e kun wari t'e kun ne ba se ka kɛ cogo ye ɲɔgɔnna goro bɛ ne ka kɛ ko wari t'e kunna i bɛ 2000 minɛ n'i sera i bɛ crédit tɛ kɛ wari ko ninnu tɛ quoi ne yɛrɛ bɛ se ka solution sɔrɔ a la ne b'a dɔn i bɛ se ka solution sɔrɔ a la sa et puis ne b'a dɔn fana k'i ye baarakɛla de ye et puis muso baarakɛla de ka di ne ye wa e ni dɛmɛ de ka kan ne ko n k'i ka nin 2000 de minɛ mɔgɔ e ma ne deli koyi wa et puis mɔgɔ man diyagoya ka d'i ma ne yɛrɛ de y'a d'i ma problème t'a la komi i ko ten n'a minɛ i b'a dɔn ha i bɛ se yɛlɛ kɛlɛ wa i ɲɛ kelen n'i y'a minɛ cɛ o fa de b'i bolo i ni ala cɛ e la belle yɛrɛ de ye quoi ah d'accord ah yɛrɛ ma ko i ma so ci e ko cogo di ayi ne ne tɛ eh papi ni ye ni cɛ in ɲininka a fɛ ko ne t'a dɔn de quoi ne ye ninnu ka du bɛɛ recherche kɛ k'a ban tɔnɔ cɛmɔgɔ kɔrɔkɛ de don n bɛ ninnu kɛ tic tac su cɛ wari de don an bɛ nin bɛɛ dɔn an kelen bɛ jɛ ka nin dun quoi Allahu Akbar ne Rose la belle Allah ni y'a n'a kɔnɔ furugu ye kare kɔnɔ a bɛ k'a fɔ papi Allahu Akbar n bɛ ko kɛ nin na Allah Assalamu alaikum. Amba. Si. Amba. Ne balma musega kene. Awo. Amba alhamdulillah. Rima mega makono de. Mamegi makono. La nyi saga chedori sande. Muta do ka foka mangene. Oh ngoni asa. Sisan nye bala be kasila ni vétérinaire de wule ngaka na alaje de. Oh ale de kume ka alaje we pigiri do de kala. Akungo kule de la de. Nkama ngo mbena ngo mabe ngo amfolo. Basiti. Ay bash foi te. Alhamdulillah. Amba Karamo jugumante. Aha. Ne menagi ga yoro yinne. Dori ku ga yoro tamashe kibe yankari hono ya fan dola. Donc ni nana ni mo be tigele manare karamo Mila mesake. Karamo chero ri borani nofe. Ay la duru time. Bon me fe iga ko ge mu me se ga la dun tele akwa. Parce que ne te fe chenga temeni ko aga taka mbolo dan kwa. Nyafam. Awo. Ay la dun meni tay. Ay furugo la dure tani. Kaba fe ki furu. Kaba fe ga ne fu. Oni sisan chabe wati julho. Bon. Abi kalo kelen fla nyona bo. Ateka furu boke. Basite chenyi manas gajmendo. Bon. Aga suru. Aga bo. A chawlen no don kwa. Warba kunwa. Abulo ba ko soro.
Ako ni o muso ko ni ne karama ko sala ko ni ko ga chado ka furu ko teria ai wasro dogo kunde kara bulo ba ko soro le e kuma fa ngo ko de la jeke okay wasite nya famia e kuma fa ki furu de sake kuma ile dum tare bi fa ga keri kwa wasite ma ko la jeke ko blanco o blai funa wasite o jarani ka ako fleka laje bo ma laje fana na sorola ni adulu betani nyanye walma naka ko betani nyanye kada ka furu kun to kala ka jan yayi manifin kana mogo eti kadu alati furu ko be nyenyi di chedo be no ni dunu luka furu la doro aka ko bebenye na chedo be ni dunu luka furu la doro ere kumi sam soro chama bari be bola ya famu abenyenyi ni na la sonama ibsega to ko fonye kilo koro ba ko la jani yere to ko ni jamu basite ere to ko ni jamu na famia uroki atewa na balmamso ebe ka minfo ani mimbe kun ka ote kelende ni nana ne fi ibi shinka cheni fo ore bi ka baratilia iga chen re fo chef la de be no fe otewa eba fe jonne ke furu debe fe kelinga ne furu doro iga kelin karavane doro ni nana doro fo warbu flabere kunwa awo akuma fega kelin ne karaba ka dima awo comme ne reti ngania do na ere de bi yere ngania do bena fura do dima ibi wati ni jam ba fura takana ba ke tigofi akoni kera ulu cheuyo akera cheu chei niya fura la tarafa kanye akacha ala fe bi chenye na mabasoro we bi cheu chesoro achebe warde duila yera kuna jalimba ika konsola amana mabli kile di mai na la sonama ibe makono doni ha Orokia kwari mameka mako na koni ai na mega karamu basite ojaranye furamu flani ni balaimi se sabadu ni bora akadi chemi yere hifu akadi ini chemi ngake nywafe ire budo ibi ngani adanika ko che to ko fola shen saba che barati saba yawa ibi che to ko fola shen saba ha ibi kelen fili nefe kelen fili to fe ibi soro kelen blega sagi ko we che ndi blali e ka sagi ko no sisa ni kwa ka fen ka bo ni kwa ka dwabe ni kwa ka sigabe wa ni fen ne kadi sa aba karaba chugo la bo karaba ko ni kadima fra gansantere kana ke chala yere ni tichane se ya famu flana yin minyi se flani ibe ni kilimbo ka ke jaku piton do kono walma biton ngulu do kono ka jika ka sokoma ni bi wuli ni nya kunai ni nya kunini ni chewo cheyi a chebe sarani jilimandia di kula wacha woche bi kan siraka apebani ne award di ma apebani ni ki teme chuga mne bise ka kaje fura la ngolo tede to komi go konne ka kodi fori ngai madele ka barake ambulu folo ne ko ni ben nun dima war ka chade kan ti war mi la folo ka ta ku la je na wulla mina ambu fonyani ya gor karamu ya fam ala ka pari hada karamu wen chugo he misrani serabi bulu chawo bani kone mse kana chawo cha na to kone ko wa kone na wo wasoro dogo kuna ala kanya katama
Vieux Moko. Ouais. Ça va? Ouais, ça va. Ne yɛrɛ kun mɛnɛ k'i kɔnɔ mais n'i y'a diyara ye i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na an kun bɛnna min kan n bɛna an ka nafolo kalifa i la N y'a faamu. wari n y'a ta n fa de kɔ an ka du wari de don halisa olu de bɛ ka n wele o ciw de bɛ yen kara dɔ bɛ ne kɔ vieux mɔgɔ n bɛ ka nin danaya mun da i kan pour que i ka nafolo in mara n b'a ɲini i fɛ i kana danaya in tiɲɛ ne bɛ yɔrɔ min na sisan ne ka n ka dogo de an ka famille mɔgɔw bɛ ka ɲini wa polisikɛ dɔ fana bɛ ka ɲini donc ne tɛ se ka danaya ta k'a da maa si kan n'i y'a ye n bɛ ka na e sɛgɛrɛ c'est que n b'a dɔn k'e de ye mɔgɔ ɲɛnama ye n b'a dɔn n kan ka na e de fɛ yen nɔ nafolo in n'i ye ne ɲininka a garantilen don e fɛ yen ka tɛmɛ banki kan. Allo, karamɔgɔ. Baasi tɛ. Karamɔgɔ. An ce. Baasi tɛ yen. Karamɔgɔ baasi bɛ yen dɛ. Baasi yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen. Karamɔgɔ papi de filɛ ka Ala minɛ ka boli. Ne ka wari kilancɛ. Ne ka boli cogo di ten? E b'a la ka mun de fɔ tan? Papi de Ala de minɛ ka taa so kɔnɔ ka taa n ka wari kilancɛ ta ka boli n'a ye. Karamɔgɔ ne de bɛ ka papi ɲini sen ka papi ɲini bolo n ma se ka papi ye. Safɛ n nana i ka solution de kɛ walasa n bɛ se ka papi sɔrɔ cogoya min na. E yɛrɛ denkɛ wa? N denkɛ. Ka boli ten. N b'a ye wari de ta ka boli ni wari ye. Boli ten kɔni tɛ bilen o, a bolila ni wari de ye. Ɔ kun min y'a bila wari in tali de la dɛ, n ma se k'o de dɔn. N ye papi ɲini sanfɛ k'a ɲini duguma ka dugu fa bɛɛ don ɲɔgɔn na n ma se ka papi ye. Sonyani kun tɛ papi jogo ye o. Ɔhɔ, i da sera a ma. Hakilina min y'a bila a la dɛ, a ba de don kɛ. A ba de y'a su ka bila a la. Lajɛli kɛ. Ko cɛ tɛ sinɔn papi kɔni sonyani. Depuis papi fitinin ne ye fura min d'e ma n y'e ka papi kɔ a la i tɛ den foyi kɔ a la kɔni k'a ka tila ka kɛ sonyanikɛla ye. Wallahi papi tɛ sonyanikɛla ye. A ba de y'a su. N'i bɛnna ni bajugu kɔni karamɔgɔ a bɛ maa da don kuma na dɛ. M'a ɲɛɲini. A ɲɛɲini. A tɔgɔ sɛbɛ sɛbɛ fɔ n ye tan n hakili bɔra a tɔgɔ sɛbɛ kɔnɔ. N y'a mɛn n hakili b'a la. E fana ka den wolo sega k'o mɔ sega k'e t'o tɔgɔ sɛbɛ dɔn. Ne t'a dɔn sari ba in ye a su ka bila minɛ kunna o kunna bi la an ka du bɛ ɲini ka ci bi a bɛ ni ala cɛ n ko ni ne ye papi minɛ ni n y'a minɛ hali ni papi y'a mɛn ko wari walahi a b'i boli k'i to ne tɛ se ka taa n sɛgɛn kɛ ka wari ɲini e bɛ t'o ta manamana kula ka boli ne wari kilancɛ n'a fɔra e tɛ ne ka so e bɛ tila ka ne den su ka bila n na. nafolo n'i ye ne ɲininka a garantilen don e fɛ yen ka tɛmɛ dugukolo yɔrɔ dɔ jukɔrɔla kan hali n'i ye sanu di ne ma ne bɛna kalifa e la vieux mɔgɔ vieux mɔgɔ an ɲɔgɔn dɔn bi tɛ quoi i ye ko caman de kɛ ne ɲɛna quoi n sɔnnen don i ye n dalen don i ye n y'i ka bɔn petit i fɛnɛ kana o jigiya tiɲɛ. Non, to yen. ni se ko i fɛ yen o y'o de ye vieux mɔgɔ. O y'i ka danaya kelen n b'o sinsin fiyewu. nafolo bɛ nin kɔnɔ n kun ye wari hakɛ min fɔ o de don A diyara n ye. i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na n'i ma verre noir don a ma ɲi n kan ka n dogo de n b'a bila y'a mɛn. Bon. I ma muso jugu ka baara ye. Seguba Naamu. ne ɲɛ bɛ min na yan n tɛ ko gansan janfa bɛ nin na dɛ janfa bɛ nin na Karamɔgɔ cogo di. janfaba de bɛ nin kɔnɔna na wa ala janfa yɛrɛ ma daminɛ fana Mais karamɔgɔ ne ni n den tɛ janfa. i ni den kelen tɛ o e o i den o i balimakɛ o i furumuso o janfa yɛrɛ yɛrɛ de bɛ nin ko kɔnɔna na n bɛ min f'i ye
e de du maakɔrɔba ye sisan ta i sigi i k'i ka kow jateminɛ i bɔra min i kan ka taa min i ye mun kɛ i kun man ka mun kɛ i ye n ka kuma faamu wa sinon n bɛ min f'i ye aw yɛrɛ dama min bɛ ka yira ne la yan aw yɛrɛ dama bɛ tila ka bɛsi ta ɲɔgɔn kama dɛ karamɔgɔ ne y'a faamu ne ka du dɔ ye bɛnbɛn bɛ tigɛ ne kama ka n janfa ne bɛ ka si ɲɛna ka tile ɲɛna walasa du min ka taa ɲɛ olu ma se ka janfa siri mɔgɔ wɛrɛ kan fo ne e ka kuma de b'a yira sa ne ka du dɔ ɲɛ ka janfa Seguba a banna i b'o fɔ maaw de i kɔni tɛ se k'o fɔ ne ye dɛ e ka kuma b'o de yira o n bɛ ka kuma min f'i ye bi suruku bɔ de don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ a ye ko bɛɛ kɛ aw ka fara ɲɔgɔn kan sisan sinon a bɛ ka taa sira min kan nin ye n'a ma fali n kalenna ala la a b'a y'aw ɲɛla minɛ fɛrɛlen na dɛ karamɔgɔ dɔnnibaa kɔni tɛ sɔsɔ wa dɔnnibaa tɛ nkalon tigɛ wa ne dalen bɛ e la i ko n tɛgɛ ci wa n b'i dɔn ne b'a dɔn e tɛ nkalon tigɛ abada nka karamɔgɔ ala yɛrɛ ɲɛ b'a la ne bɛ ka n seko kɛ walahi n bɛ ka yɔrɔ min na sisan ni ɲɛ bɛ min na yan a bɛ n'a fɔ ani tentigi dɔw bɛ ɲɔgɔn cogo di o de la n ko janfaba de b'a ka ko in kɔnɔna na ko in ye dibi yɛrɛ de ye dibiba de bɛ yen nɔ dibiba de b'aw ɲɛ muso jugu sɔrɔ man ɲi dɛ walahi ala kana maa si jarabi muso jugu la e ba min bɔra ne fɛ yen o m'a bɔ ka n den su ka bila na bilahi ko f'a ka n lebu wa a kalika de ko f'a ka n lebu de hali o don ne taara kuma fɛ n k'a k'a den wele a ka kuma de fɛ bilahi ko f'a ka n lebu ayi nin ye ne lebutɔ de y'a fɛ mais ne b'a dɔn n'a ma bɔ ne kɔ k'a bɛ ne lebu walahi fɛn min yɛlɛla ɲi tɛ fɛn min da kɔnɔ hadamaden lebu bɛɛ ma ɲi sa cɛ bɛɛ b'a dɔn ne tɛ mɔgɔ jugu ye dukɔnɔma in bɛɛ b'a kalama ko ne tɛ mɔgɔ jugu ye sigida bɛɛ b'a dɔn ko ne tɛ mɔgɔ jugu ye i b'a fɔ cɛmɔgɔ ye k'a ye muso min ta nin ye so in nakun y'a ka wariko ye dɛ wala n y'a fɔ a ye so in nakun ye wariko ye walahi n y'a fɔ a ye karamɔgɔ n ko cɛmɔgɔ ka ko ye ɲɛɲini cɛmɔgɔ y'o ye ko 1,000,000 di yan a y'o ye ko 100,000 di yan batara den bɛna ban wari la a bɛ ni ala cɛ wa i ye kuma min fɔ ne ma nin ma kɛ ne kɔni bɔra nin de kalama sa mais n y'a fɔ bigi min bɛ i bɛ na min fana ta nin fana bɛ sɔn ko bɛɛ ma dɛ Seguba i sigilen bɔ i ka t'i ka ko ɲɛɲini ne ye karamɔgɔ de ye ne se ye min ye ne bɛ se k'o de k'aw ye nka n'aw yɛrɛ bila dingɛ min kɔnɔ ne tɛ se k'aw bɔ o kɔnɔ dɛ e ko ne ka kɔɲɔmuso fana bɛ sɔn ale bɛ sɔn ko bɛɛ ma jasule yɛrɛ min bisa nin den ba gɛlɛyala dɛ o kuma karamɔgɔ a fɔ ne mana ɲɛsin muso o muso ma o bɛ ne janfa ne jigi tun bɛ ale kirisini yɛrɛ min kan ne y'ale ye k'a bila maɲinama sawura la wa et puis n'a kuma ni ɲɛna i bi ala kɛlɛ ko maɲinama da ale fana bɛ taa tuma dɔw la ala bɛ maanifin jarabi denbaya dɔw la n'i ye se k'i ye i b'i ban o tigi la bila wa Seguba nin ye ba mun de nɔ ye halisa i bɛ ko min na i bɛ ko o ko la a ɲini i k'i denkɛ ɲini minɛ fɛrɛli n'a ka ɲɔgɔn faamuya sisan ne bɛ e deli karamɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na ala yɛrɛ kama e k'i seko kɛ ne ni e ye ne to n yɛrɛ ma sa bilahi min lebu ba mun ko ne ma o don ko ne bɛ min dɔn k'ale b'o so ɲɔgɔnna fana la bilahi ko ne bɛ mɔgɔ min dɔn k'ale b'o dɔn wa ne dun b'a dɔn a bolo dalen tɛ maa si ka ne ye tɛ dɛ karamɔgɔ kana kɛ ni deli sutura ne ye cɛ de ye e fana ye cɛ de ye e ye denbayatigi ne ye denbayatigi i b'a dɔn denbayatigi dɔ k'i sigi ka dɔ lebutɔ la a ma ɲi dɛ karamɔgɔ yɛrɛ kun ye min ye ka don maaw jigi kɔrɔ i b'anw jigi kɔrɔ dɛ n bɛ fɛ ka dɔ fara a kan ni muso ye ne lebu sigida la a bɛ kɛ baara ye dɛ sigida in ko mana wuli an bɛ don min ko bi u bɛ ka ne de wele n bɛ ka n seko kɛ tiɲɛ don maanifin bɛ don fili dɔw la nka i tɛ segin kɔ o man ɲi ne ye fili o fili kɛ n y'a bɛɛ ye n yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a dɔw man ɲi Seguba i hakili t'a baara yɛrɛ de fana kɛ kuma dɔw la e tɛ se ka wari dɔɔni sɔrɔ dɔrɔn ka muso filanan ta ka ɲinɛ muso fɔlɔ kɔ hali ala tɛ fitiri wale fɛ walahi n t'a dɔn fɛn fɛn donna ne ni bamuso cɛ ni ne donna n ka so kɔnɔ a ko bɛ goya ne ye pewu bamuwa ne t'a dɔn mun kɛra walahi depuis ni don dɔ la ne bɔra yaala la ka na don du kɔnɔ dɔrɔn non i b'a fɔ ko furundun kɛra ne kun na
ne ya ye minute dimi yɛrɛ bɔ mbi egrinta do nya mun kala na bi kene ma san ko bi nya be na nyo abale o do ne tara ngom ta pama na boya ko billahi nya dara ka kiri ba fu ngam ne ka nyimi ne so ko yɛrɛ bɔ im so falawa awo e me na ko tara mun ne be o sun ne ba mu ko mi chugo mi ne ko ko ngo hala ne ko ka shiga do am shiga jo nga kana ke ne ti so ko yela ala de be ko chi so wara ta ga bla ko ha so wara ke abla so te ga nya ofi be son ke eni ye mama ye dimi ka ko ka dai ne re be se ka kuma fa wala so wara ta ka bla ko no la suno tiere la yi din soro muso fe ko ni kana no to itanto ne ere na muso mfuro ma din de ma fola ere ta na soro ne ala yi din da yi no bo wala kanu to ta ne so wara ni lon sero ni ka bla ko mais na yo ga ta dimi ya o de kuma maka de yo hal ni e so wara ta ne so wara ta dama sisa ne yere de ya yi ne bi egri sugu ba yamaje bam maje ay ta ko bala o iti solution ngi yola mena je temne komi bi ne ka bara de kata bi karamo tawro de tenna ble lete wallahi ne ta do mi tawro roble ni yesike ne bi shefi ya wallahi ne fam ko wati man ko ima ere de man ko ima ere ga yece di ya fam den ce ko ni ko le fle ko le na ci la rom na ya ci ora ere shen no ngala kana nda ci sisa bulla ati ci foi ta soro na la sona meta membi delisi ko ke na la sona na bi waro mo mbadi mo sitala waro ko kon tambla nyona de sitala aywa na la sona ala ga wula le ala ka ki ni mandamo amina ni loin se comme fi o jatemne ha nyame modo la be foko magnifique ato ni mato na to ni koro ikilimba che ne takero la bamu ngako ko ni bamu yemas be ba de membunya ko jugu wallahi ne taro ngas nam soro nana furam ne naga to do jugu jugoro billahi ni tu ya don ka foko bamu sinam soro kuna ga haram mutadama mutadi ha naga tanga sakaleta papi maniere wale papi wala jua singa de watichu papi papi inyambala deni nyebleni ne bi geleya fenfena ba mako kono ya abe eni batterie jugu ne noy naka tere jugu ya o de flaga ne bila difficulté konna na bi ne bi toro la mi nyene o nyene na abe ene noy wani mugo bi ka kuma fe aba nyeke ibi ala kele ko manyina ma ka so tere jugu de wolele ni bi ka tere jugu ya la ini ba ni ma kun ta ka bonne ni ngade ma ya ka abeni ala na kreche men kale fe na fe na bunga kale bi mo wallahi atobi ki ko nani efa ayo kono nugu kelede wona koroke de do ne wolo koroke o kan na folo e ba fa kebi ni do ka e bi ka to mi no an mu akete e ku wolo ka tiendo to iwa e ku wolo ka na folo do to iwa e bi ka girigi fata woni na boro kono nugu kelela sane ka soro on de ni ka ko na folo nyini on na nyini ne ba ko yi on no nyini o talebi e ma sika ko kono ko warta ko akadini to min ga keti min kadi mbo bola ko dima bi mago nyola fi ba fa ki bi ni da warka nene be nga kuma ni toro ka yele a beni ala cham kele am lo bali ne ti jinai no ne ti jeni mu lo bali ai ni bi ga kule ba kuma ne ka esiki kulo bala wa I ka tere jugu denya ini ba iba kumonga kuma ina be kegeda oni ni bala ala ni sigaji kuma de ai ebla ala ko de fone ebla ala ko fone no ya yi jamana wallahi jamana nafura ko e nyona meleke ni fitini ebla bakibi ala ko de fone
Kibini to kibina ala ko kuma don ni eche e be wulo kana so ala kula wa e be wulo ka so ne ta misiri kono wa o yo na mulo balia kuma ni ya nyoro fo mi to le sa no ga bi ke mu de tude ha mura ni tike si wuli ni ko ki ba bo me fa bo fa to la ka dila fa de be la e be so ngi tike sama mo ko fagala nu abula be koko la konta kalama ma be kalama perefu doro ni temulo wa ali atoma jam ne be na perefu so et puis aye amuka mu faka ma kalama ne terga du ngani ala sonama aye koko ke abe boda mine fere lela e be ka kuma le mata je peut-être mo boya de ko ka mo boya wa ni ye demsene ka ma ko ba boya way ni ma ko ba ere boya ngani mi boya demsene gi dogo ya vote boala e so apme famata mekuma e be ka kuma ko mi ba nyedo e ba nyedo noko mune be je iye mala de ni bi kam mara bala ni ka bulu bala ka kuma ne ka iye kuma minu fo iye mana ka minu fo ni ne ti na kele bi ne ti fatama wo ko fadi bi lawa wota ne bora ka kuma mun fo sisa wa soro ebe mi ne ma fi wa soro ebe mi ne ma fi ni ne tela mine tu ki ka abla di blo ni tela mine tu ni bi kam no ko fadi bi lawa e bi la ko bi se ni jomo na ka bla ko ba e ki la ki fane ne ya ibe lame mi lame ko bi a honglo bi la ala teme me pour vous sera au ni ye prevu so ni bi se ka die ki ta eti ala ye tekre wa petit tout la couleur se ka ko mi laba pelu ko na che ne yi mina mi kila ne de ba do i ma fu avocat ko prevu lo ni pour na prevu o yi ka yiri ma dai de i pour set dem se ni be bla khoro muso mi be bolo ko muso ko o yi ne dede ki ta do couleur ko mi laba to do est-ce que ni yiri ma juro ba la ere e yi take a to de ne te le ba don kan mu nge sa eti ta do che wore ka kula bten tamo yi take mune lati sika kumali ha le ko fo mi don sa ma de go ko angana kan ni ya fa ko ba fa nganda ni yere be se ko kumari ma sa ebe mun fo nuwa kalo afene ka kuda e ka na aw yere ton ngolo wa fakade ne fa we yi bolo de ndi sula Merda! E aí? Agora como é que era? ani to se bari de sisa die kan foi que tinha na to se gwa ma fone imirite ji akimo mala tega mi fo sinin kan dama atega tu mina sere male o pena ni mulai do ni mulai na fi ya ce sisa Ka chewa. E aí? Afone ma me fe. Mo nunu be fo fe ka fi. Eta ru basira ka do neta eno do bi be ti wo. Eno do bi se ni wo ma ti wo di. Ko fo e kunne e bu ka to ni mulai da yo. mali masama de atara bagane mali ana ku tesira tu atara bagan jole ni mali waya ba kuma be fo maja Ne kamar ne yayi ka tse. Gigi fa nu to be siro sira ka ka siga be tu. Igi fa ka na ko lo to. Aduo, awano, akodo diga be ka. Na fa tme na
Ha? Mari, kita rolling na kunya gitu. Ndiye kwenya usere komasa. Warati mama mato jomine. Wota kwe. Nebiye ni kwa yaye. Waka saban.